Salatu wa salamu ala Rasulullah. Le 25 juin l'année 2022. Ni anda to jahadila dula min to wa yana nugu sira ko. Nala ka je kuma shina wajini baba mbure. Mamna on yono da me mure la baba nyare klimu koro. O ba so ngini ga kedo men nya ko sira kulu ka jila wala. Nena funina ko kuliyo yele ka bauti ka ta tlamanya. Dibute se on na pasa me ala no. Ala na mi no fe ala sidama ala na mi no fe barka do ana ni anta to e nyana do sira ko nala ka je na zara ni fe moro la amno ni inshallah.
ya السلام عليكم ورحمة الله. أنا جاري. فرماسي. أنا سكري. دوا بي فرماسي ولم. فرماسي دوا أنتي. أنا جاري. فرماسي دوا بي سوا أنتي. نبوا فرماسي دالا. دوا بي أنا تاسو. أنتي. أنا جاري. بايسي. ثورتي. ما أنا نتا جدي لا. أنا تا توكي. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. يلا. أوكي. السلام عليكم. لا إله إلا الله. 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 محمد لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا Madu damele. No mai jambe seri damele. Ne madu me seri. Aga kollo. Alu ka polisi ama. Aga nali ka fo ka na bodu ka kalake. Aga alala koni aga nali abenamo. Akara nizo diani kuna wolube. Ame polisi ama. Ne to ko kariya damele. الله وبركاته. وعليكم السلام وبركاته. سلامو أمبي على فو. أمبي على بركة دا. كسبة. بيني على كسيني على كفاين. نعم. أمبي أنغا دوغلا يا. ينان دوغو سيرا كرو. ودو. أمبي دامللا. بي أمبي على كسيجلا يا. نوي على كهير سيجي. نعم. نوي تاشي سيجي. No ye miri sigi no ye ala ka kuranɛ aya sigili Allahu akbar. no de ye an ka musokɔrɔba no ye ba yala ndaw ni an kuma wele ya ko baara kura Sangare. daba ma ka wele o sɔrɔ min tɔgɔ ye saya o kile 40 o ye sini ye Allahu akbar. a denkɛ no Sumaila Dambele nama wele ko Sumaira o kɛra garibukɛ fɛ ala kama Sangare. ka tugu an kɔ ala kama ka an dɛmɛ ala kama silamɛya dɛmɛni na Allahu akbar. o n'ale bandanyana o ye an bɛɛ bandanyane ye Aba hawadi. o kosɔn fatuli y'a sɔrɔ an zimɛ kɛlɛ kɛra layiduw bɛ ka dafa an fɛ Sangare. wajuli hukumu kɔnɔ Ni tiɲɛ. an y'a ɲini ala fɛ n ko ni ala y'a muɲu an ye ka si dɔɔni kalifa an na ni tile 40 sera an seko ye min ye an ba ye n ko an bɛna kɛ Allahu akbar. anw tɛ fitiri wale ye fitiri wale kafiri don Allahu akbar. wale ɲuman dɔbaliya man ɲi an n'an balimakɛ jɛra hɔrɔnya la silamɛya la Sangare. Sumayira mɔgɔ don a sabalilen don Allahu akbar. Sumayira mɔgɔ don a bɛ maloya mɔgɔ o mɔgɔ tɛ maloya i sogo ka haramuya ala ka alijinɛ kɔnɔ Allahu akbar. mɔgɔ malobali tɛ alijinɛ kɔnɔ fiyewu Ni tiɲɛ dɛ. adamaden kan ka maloya mɔgɔ kan ka sabali Sangare. mɔgɔ kan k'i yɛrɛ dɔn A bilibili. ni musokɔrɔba y'an ko ala ka wele la anw b'a kalama ala kira ka kuma na sallallahu alaihi wasallam Salim.
su mago bɛ ɲanama ka fɛn fila la dugawu ani sarakati o la anw y'a ɲɛfɔ an ka Mali Dirisa Balo ye ngo ni Ala ye siw kalifa fo an ka n'an se jɔ ka musokɔrɔba ka dugawu sɛbɛkɔrɔ kɛ an yɛrɛw fɔra Soumaïla kɔ yan denbaya la ka Ala wele nin sigiyɔrɔ in na yan an ba ye an y'a kanu sini ye tile 40 ye yan'o cɛ su in na ka na dakurun fila fɔ kɛnɛ ka yan saya la ani lahara ko la ani bɛn ni keleya la o ka kɛ nɛɛma ye ani hinɛ ye an ka musokɔrɔba ye ka tila ka kɛ barika yɛrɛ an yɛrɛw la o kuma an nana o kɛnɛ kan o de ye taasi kɛnɛ ye o de ye miiri kɛnɛ ye k'a ɲini bɛɛ fɛ su mana ko an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan kumaw bɛna fɔ yan su in na kulo famana ka minnu mɛn walima kulo yɛrɛ ma minnu mɛn fiyewu o kuma Soumaïla ɲuman sara ye ɲuman ye an y'a kanu ka na dugawu kɛ musokɔrɔba ye anw b'a dɔn anw sen jɔli a tɔgɔ la ne ni denmisɛnnin jurumunda ninnu n'u k'u bɛ jɛnɛya kɛ dafɛsi tɛ se k'a bali n'u k'u bɛ suɲɛni kɛ foyi tɛ se k'a bali mais olu sabalila ka tugu an kɔ Ala ka tiɲɛ nɔfɛ n'olu bɛ kɛnɛ o kɛnɛ ka Ala bɛ yen n'olu min fɔ Ala bɛ sɔn o kuma yanni an ka don baaraw kɔnɔ an bɛ kulubalaw siɲɛ saba kala ɲɔgɔn fɛ yan fɔlɔ o ka kɛ nɛɛma ye musokɔrɔba ye o kɔfɛ ni délégation dɔ bɛ taa kaburu la an bɛ taa an se jɔ ye an bɛ dugawu kɛ kaburu la o kɔfɛ su in na wajuli mana kɛ an bɛ sira ɲini an ka dugulamɔgɔw fɛ su in na k'a sababu kɛ daruya caman ye a daruya fɔlɔ ye min ye o ye layidu b'an ni dɔw cɛ kun layidu ka gɛlɛn an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ layidu dafa la a daruya filanan ye min ye karamɔgɔkɛ min nalen don a ka ko ma nɔgɔ jamana in kɔnɔ a bɛɛ b'a dɔn ne ni moriw kɔni bɛ i n'a fɔ i kɛlen ka jakuma wele ka ɲinɛ wele bon balimaya tɛ yen o yɔrɔ la sindiya tɛ yen jakuma kɔni hali n'a falen don a bɛ ɲinɛ minɛ k'a bila k'a fa k'a da mɔgɔ o mɔgɔ y'i tugu ka karamɔgɔ ale wele ka moriw wele ani y'i ɲinɛw ni jakumaw bɛɛ bila bon kɔnɔ ka datugu la bɛɛ ka kan n'i ye ɲinɛ wele kɔni ɲinɛ mana tubi jakuma mana tubi cogo o cogo a tɛ ɲinɛ to yen anw da bɛɛ komi olu ta an n'olu faralen ɲɔgɔn kan a man ɲi fiyewu fiyewu an balimakɛ don a kɔrɔbɔ yɔrɔnin na yan a tuguni yan man ɲa kosɛbɛ o ka kuranɛ kalan la a ko kuranɛ kalan bɛ yen ko a bɛ fɛ ne ka taa kalan malo min bɛ kɛnɛ kan n ko bɔn ne ni n ka mɔgɔw ka taa kuranɛ kalan la baasi t'a la mais a ka dugu moriw n'olu tun b'a kɛ kɔrɔ i ta to olu ma n'olu tilala u ta kuranɛ kalan la na Ala wele su fɛ ka wajuli k'a ka dugu la cɛ ko non ko ne kana kuranɛ kalan ka wajuli kɛ ale y'o fɔ a tilala ka dugu moriw ninnu wele ba an ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan ye a ma diya dɛ kuranɛ kalanlen k'a ban dɔrɔn bon ko ne ka dakuruɲɛ fila fɔ ne wulila ka n jɔ yɔrɔ bɛɛ ne ka kuma fɔlɔ n ko morijugu yɛrɛ de ye janɛmɛ den ye hali ni kuranɛ kalan don mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mɔgɔw faga a bɛɛ janɛmɛ den kuranɛ kun tɛ an ye min kalan sisan foroduna ye janɛmɛ den ye ne y'o fɔ k'o fɔ moriw ɲɔgɔn filɛ yɔrɔ bɛɛ u ko ni cɛ balola ka san kelen kɛ k'o kɔrɔ ko moriya ye nkalon ye ko f'u ka cɛ faga min yɛrɛ y'an wele a yɔrɔ a kɛra kungo ye a ma ɲa fiyewu fɔ an yɛrɛ y'an mana minɛ a n'u cɛ muru min yɛrɛ kɔtɔ ka baara kɛ n'u yɛrɛ tora rɔ hakɛ si t'a la hali a fɛn dɔw tora rɔ ɲɛmaa dɔw tora rɔ u baarakɛla dɔw tuma mɔgɔ si ka n'i jafarinya ka ne wele ka moriw wele kana sɔn ma fiyewu ala amaden dɔw bɔra yen sisan ko misiri dayɛlɛ dɔ bɛ yen dugu dɔ la yɔrɔ dɔ la yan ko u bɛ fɛ ne ka y'a kɛnɛ kan n ko bɔn ni moriw kɔni bɛ yen dɔrɔn ni ne wele kuma fɔlɔ kɔni ye mori kuranɛ kalan na n'i kɔni ye mɔgɔ fa i janɛmɛ den k'i to kuranɛ kalan la o kuma ye nun ka ko moriw ye fɛn bɛɛ parce que olu bɛ fɛ ka mɔgɔw jogo fɔ olu jogo yɛrɛ kana fɔ bon olu jogo fɔba t'o fɛ mɔgɔ o mɔgɔ kɛra sababu ka na n'o t'o fɛ an bɔra sisan Bɛlɛdugu yan'an ka se kuma min fɔra an ye an b'a dɔn garibu fɛn o fɛn welela ne fɛ telefɔni na n k'an ka taa Bɛlɛdugu o y'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye k'an bɛ taa Bɛlɛdugu olu bɛɛ ko ye ko nin y'a bɛɛ fisatɔ ye n taara ni kɛmɛkɔrɔ cɛ 13 ye Bɛlɛdugu t'a la ka Bɛlɛdugukaw wele k'a f'u ye n ko bɔn n tɔgɔ ye Ali n fa tɔgɔ ye Daramani n ba tɔgɔ ye Hawa n bɛna wajuli kɛ
ngo politique ni soma ani atɔ de buguri dala ni muri ni tese kan fa fiyewu ti karamɔgɔ wele o ka fara i kan ngo mi si ka tila ka si ni min bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ an ye su kelen si wajuli kɔfɛ fu la hali wajuli ma kɛ pour que k'a lajɛ u bɛna mun kɛ dugu jɛlen an sɔrɔ ka sira ɲini hali mɔgɔ kunkolo ma dimi foyi tɛ ala kɔ molu ka dalu cɛ muru bɛ yan bi musokɔrɔba ɲalen den n'a kɔni y'a tugu kɔni ka furugɛtigi ninnu kɔni wele ka ne wele ani kɔni ye futini wuli i yɛrɛ la a bɛɛ ka kan o tuma ni maa min y'o dɔn ka ban i man ka sɔn bilen dɛ hali ni layidu ko kun tɛ ni suma yɛrɛ kun kan ka sira d'a ma o tuma an bɛ dugawu kɛ kulɔlɔ siɲɛ saba an k'o kala musokɔrɔba ye ɲɔgɔn fɛ ka mankan bɔ ka bisimila bila a bɛɛ ɲɛfɛ o kɔfɛ an ka délégation dɔ labɛn sisan yanni n ka bisimilali kɛ yɛrɛ n bɛ fɛ ka taa ɲɛ da musokɔrɔba kaburu kan ɔ min kan ka fɔ n b'o fɔ an bɛ sɔrɔ ka wajuli labɛn kɛ su fɛ sa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan bismillahirrahmanirrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahirrahmanirrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahirrahmanirrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya rabbi ala ka ne sama ala ka yafa ma ala ka bonya kama mo mun gama salli ala rasul salim nabida baka kan on ni do ka ta do ko bala ما لا لا دلوقتي يا لا اله الا الله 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 لا اله الا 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 الله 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 لا اله الا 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 الله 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 لا اله الا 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 الله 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 لا اله الا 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 الله أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت وكل من عليها فان لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نصروا على كهنا le 25 juin 2022 ambe nyanandugo sira koro kaburu duko anga musoroba amba ale kaburu kunaya ye ale kile bisawani konondo ye kaburu kono shini akile binani nay shu binani o shu noy ndinga kono ya musoroba mago banga dugo la ananga sarakati la seshi ke anye dugo ko ani sarakati ko kala fu bandaya ka kala fu ni gelya ka
musoroba ere kara sababu nyumoy ka denw bila fɛngɛ na ya musoroba o den ninnu kɛra sababu nyumoy kuma yɛrɛ n'a balimaw ka giribukɛ lase dugu kɔnɔ ya bi ni ka cɛdenw fo ka na e kaburu da la ya ka kuma ala fɛ i tɔgɔ la musoroba an b'a ɲini ala fɛ se bi ala min ye ala ka kɛ nin sigi in kama ala ka lafiya di ma kaburu kɔnɔ ni lafiya b'i ka ala ka ji di kaburu kɔnɔ ala ka saya kɛ lafiya ye ma ala k'i kaburu nɔrɔ cɛba minnu bɛ kaburu da la ala ka k'olu kosɔn ya rabbi ala ka yafa ma kaburu dun silamɛ su bɛɛ ala ka yafa o bɛɛ ma nin kama nin sigi kama ala ka hɛrɛ k'an yɛrɛw ye k'an jɛnya k'an lahara ɲɛ nin ye barika de nin ye dugawu de mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye barika ɲini i b'a ye musokɔrɔba sara wallahi n'i ma den du kɔ i salen kɔ i denw na gulɔminɛw de wele ka na gulɔ min ka jɛnɛya kɛ o bɛɛ ye daga ye ka kaburu kɔnɔ mais n'i ye den du kɔ u bɛ ala mɔgɔw wele u bɛna ala wele u bɛna kuma mɔgɔw fɛ ko ka janfa dabila u bɛna kuma mɔgɔw fɛ ko mɔgɔw ka bɛn o kuma ka fɛn o fɛn min minɛ mɔgɔw fɛ o bɛɛ ye nɔrɔ ni nɛɛma ye e ka kaburu la yan an bɛ jɛ ka kulolaw kala ya siɲɛ saba o ka kɛ nɛɛma ye musokɔrɔba ye ani barika ye an yɛrɛw ye ani barika doli a denw na ani ka bɛn sabati denw ni ɲɔgɔn cɛ ye ala k'o kɛ an bɛ dugu min na ɲanan dugu sirakɔrɔ ala k'a taa ɲɛfɛ ka bɛn sabati a kɔnɔ ala ka dugu jidi ka sɛmɛ jana ka tilema jana ka jɛ nɔgɔya an bolo ala k'o kɛ an karamɔgɔ bonya kama n'o ye asidi sherifu usmani madani haidara ye ala ka hɛrɛ kana haidara ye salli ala rasul sirri kul wallahu rahman rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bɛɛ ka dugawu kɛ ala ka hinɛ la ala ka hinɛ la ala ka yafa ma ala ka hinɛ la ala ka yafa ma ala ka hinɛ yɛrɛ la ka hɛrɛ k'an ye sɔli ala rasul la ilaha illallah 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 la
إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سلام